Oda dugu sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kayi, Kulukɔrɔ, Sikaso, Segu, Mopti, Gawo, Tombouctou ani Kidal, an baden cɛ ni muso, maakɔrɔba ni denmisɛn, a bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaruya kɛnɛ kan. An balimaw bɛ dɔn kibaru a bɛna daminɛ ni mɔgɔ dɔ ka fatuli ye. Nin cɛ in kɔni ale fana y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ kabini Libi cira Faransi fɛ. Cɛkɔrɔba tun siranna fɛn min ɲɛ ni cɛkɔrɔba in fatura bi o ye Libi cili de ye. Jamana fɔlɔ min bɛ yen n'o y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ o ye an faso Mali ye. Faransi maraba juguw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Nicolas Sarkozy ye. Nicolas Sarkozy ni tubabuya tɛ n'a tɛ k'a fɔ ko a bɔra jamana kɔnɔ jamana min se b'a ye. Laurent Gbagbo minɛna ka taa kiiri diɲɛ kiiribulon na n'o ye tribunal pénal international ye. Fɛn min tuma dɔ la o ye jamana kelen kungo de ye nka Libi cili min kɛra Mali fɔlɔ de y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ. Nin don in nin cɛkɔrɔba in kasira kosɛbɛ. Cɛkɔrɔba in kɔni fatura bi. Libi cikun tun ye fɛn min ye. Cɛkɔrɔba tun ye damakasi kɛ. Basi la ne b'a dɔn k'a fɔ e ye mɔgɔ ye i ka jigiɲɛw i ka kokɔrɔw i b'u mara kosɛbɛ. Cɛkɔrɔba tun ye jigilatigɛ kuma minnu fɔ Faransi marabajuguw ka wale cɛjugu in na n'o tun ye Nicolas Sarkozy ye. Wa hali bi a maa dɔw bɛ fanga na minnu ye Libi ci kɔni o Libi cili kɔlɔlɔ a tun ye Mali de sɔrɔ. Bisimila basi la cɛkɔrɔba ka kasikan a kɔlɔlɔ a bɔra dɔrɔn kunna koyi a sera fo Tchad o jamana ɲɛmɔgɔ Idriss Déby Itno ale fagara fagacogo cɛjugu la tuma min na a taara a ka jamana daminɛna mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɔra Libi jamana kan. Cɛkɔrɔba ye kasikan min kɛ a don n'a kɛra sabu ye Maliden caman bɔra. An b'a jɔna o an b'a jɔna hali n'a fɔlen man di mɔgɔ dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye jamana marabaw ye kununko fo ka se bi ma a jagɛlɛya de t'u la sa wa a kɔnɔnjɛya n'a a ladirilenya de t'u la sa wa Faransi kojuguba kɛ Libi cili la kɔni cɛkɔrɔba in ka kumakan bisimila. Assalamu alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Silamɛw maa o maa n'i ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah i ye kalima kɔni bɔ i da la nka Allahu taala b'i dusukun lajɛ. Fɛn min dalen bɛ silamɛw ka bi a ma dogo silamɛ si la. N'i y'a ye Ala bɛ mɔgɔ dɔ jahanama na fisiringale Ala b'o don jahanama na. Yahudiya ni Nansara ye fisiringale de ye. Saragosi Ala jugu don kira jugu don silamɛw jugu don. N'i y'i kan siri ni dugumɛnɛ don n'i ka duloki kɔrɔ a bɛ munumunu n'i kan sirilen don wali dulokiba de b'i kan na n'a ko paki i b'a bɔ k'a filɛ wa Saragosi ye dugumɛnɛ de ye. A bɛ yɛlɛ i ka fini na i t'a dɔn nka n'a ko paki i bɛ duloki in bɔ k'a fili. Ala jugu don kira jugu don silamɛw jugu don sanfara jugu don dugukolo jugu don. Bawo maa o maa bɛ silamɛw kɔntu la e ye Ala jugu ye Ala ka danga b'i kan laanatullah. Ala tɛ barika d'u la abada an tɛ yafu u ma fana Ala tɛ barika d'u la an tɛ yafu u ma. Maa o maa ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a si tɛ yafu u ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ balo fana Kadafi ye ŋaniya ɲuman min ta ka si an ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ balo la hali n'i tɛ silamɛ a si tɛ yafu u ma. Olu tɛ se ka nin ɲɔgɔn kan ye olu k'u y'an coloniser. An wulila ka kɛlɛ k'u ye k'u bɔ jɔnya na u tɛ miiri o la dɛ. Farafin dama min jeli bɔnna u tɛ ka miiri o la dɛ. Olu ma se k'an dɛmɛ minnu b'an dɛmɛ u bɛ don olu juguya la k'olu ka nafolo bɔsiw la ka dulɔsow dayɛlɛ n'o ye sungurubaw ka taa dɔn kɛ ka Ala tɛnɛma ko dama kɛ o de ka d'u ye ka dɔrɔguw ta ka dulɔw min ka yɔrɔ bɛɛ kɛ bari ye. U k'u bɛ Kadafi ka jamana de ko a tɛ jɛ n'a ye jamanadenw fana k'u tɛ jɔ n'a ye. An b'a ɲini Kadafi ka denmisɛnw fɛ maa o maa ko ye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah hali n'u bɛɛ bɛ sa ka ban i tɛ sa bi ka sa sini u ka n'u kan majigi Nansaraw ye abada u ka n'u kan jigi n'u sara u bɛ arijana kɔnɔ. Nansara ninnu fana bɛ sa k'u sɔrɔ yen Ala b'a ɲɛnabɔ nka Ala ka bɔnɛ jigi u kan u ma sigi ni min ye. An ye Nabila Nuha ka kɛsɔn ye Ala fɛ o Ala y'u halaki cogoya min an ye Luti halaki ka jamana halaki cogoya ye an ye Firawuna halaki cogoya ye Namururu bunu Kanana an y'a halaki cogoya ye n ko Ala ye soso dama de ci a ma wa ninnu sara bɛ Ala de bolo
ala ka n'u mago ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ala k'u halaki ala k'u ta tiɲɛ an tɛ yafu ma abada ala kana yafu ma abada ala ka dɔnni daw k'u tɛ se dɔnni min kɔrɔ a se bɛ ala ye a se bɛ ala ye wahidu i kelen don a se bɛ de ye e de y'an da ka bila dugukolo in kan yanda ni kan min ye i ko i man da foyi kama o ma kalakatul jinni wal insa illa liya'budun yahudiya ni nansaraw ko f'u ko an bɔ o de kan ni mɔgɔ min k'i bɛ hɛrɛ kɛ silamɛw ye k'i bɛ silamɛya kɔrɔta e y'u jugu ye o tuma u bɛ ko bɛɛ kɛ u bɛ ka jamana halaki nka u tɛ se kadafi ka jamana bɛ ala bolo wahidu a bɛɛ kelen bolo jabaru a bɛɛ kelen bolo latifu a bɛɛ kelen bolo kabiru a bɛɛ ala bolo ala i ka jɔnninw de bɛ k'i wele dɛ se t'anw ye dabali t'anw ye ala i k'an dɛmɛ n'i ka masa financeya ye ala i k'an dɛmɛ n'i ka masabaya ye ala i k'an dɛmɛ n'i ka hinɛ ye yahudiya ni nansaraw u bɛ ka mugu ta an kama dɛ ala a kɛra ala ɲɛna dɛ an tɛ yafu ma abada a kɛra ala jɛ a kɛra ala jɛ dɛ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu amma ala barikada amma ala wala yumado ala silamɛw kana malo bɛ ala i kana silamɛw to kafiruw bolo ala hinana ala an kɔrɔta a ye ala de ye jɔnni kɔrɔtaba ye dɛ ala an kɔrɔta allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع المرسلين والحمد لله. Mbalmau aye chokoroba kasika ime ukololo de sira chadema mo koni bise ka fembe jalagi sugu bela jalenta ka da mo bise ka jalagi kelemi nta ka da Idris Debi Itno nale tunye Chad jamana nyamoye ode ayi choku fangana franche jan wa kelende ula ko farafina Polbia Cameroon oye sambi sabani duru ke fangana alaka hine Felix Ufed Bognina Côte d'Ivoire oye sambi saba ane saba ke fangana Mobutu Sese Sekou Zaire sambi saba ne fla Robert Mugabe Zimbabwe sambi saba Blaise Compaoré otora fangana samgane wolonfla Minye Idris Debi Itno ye ale sigira Chad fanga nyemoyala ni fanga parunde ina fo min ɲɔgɔnna kɛra anw fɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ sanba kelen ni 990 a ye a jɛɲɔgɔn kɔrɔ n'o ye Hissène Habré ye o Hissène Habré o bɛ kaso la a si bɛɛ lajɛlen kɛ kaso la kabili san 2000 ni san 7 Sénégal u y'a kiri a bɛ kaso la ye ko a ye dansago wale kɛ kojugu a bɛ fɔ min ma crime contre l'humanité i n'a fɔ ka dan ka kojugu kɔdan o wale kɛ ka ɲɛsin duniya ma o Idris Debi Itno a bɔra fanga na kunnasinigo tarata n'o bɛnna avril kalo tile 20 ma san 30 kɔfɛ a yɛrɛ nana cogo min n'o ye kɛlɛ ye o kɛlɛ de taara n'a ye a fatura a joginin kɔfɛ marifakisɛ o de y'a jogin n'a y'o sɔrɔ tuma min a tun bɛ kɛlɛ la sibiri tɛmɛnen ani a ka kɛlɛbolo u tun bɛ ka banbanci dɔw olu de kɛlɛ a bɛ fɔ min ma ko Front pour l'alternance et la concorde du Tchad nunu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ nunu labɛnnen don nazara jamanaw de fɛ ko olu wulila k'u dɔn fanga bɛ falen cogo min ani bɛn bɛ segin Chad jamana kan an kɔrɔkɛ n'o ye Sauti Haidara ye a ko ale fo ka ale ye kunnafonilasela ye k'a dun tun ye nin kuma in fɔ koyi ko sabu ala ka hinɛ Idris Debi la Chad jamana ɲɛmɔgɔw ko delila k'a fɔ a ye a tɛ furancɛ jan yɛrɛ bɔ koyi ko ale tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛna sa ka dilan kan a tɛ sa ka dalen to ka dilan kan fiyewu o kuma in perepilatigɛ ye fɛn min ya wa a sara o sa cogo de la mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ hali n'a ma sa o sa cogo la anu o man jan kosɛbɛ nka an kɔrɔkɛ n'o ye Sauti Haidara ye a ko Idris Debi sigili fanga na tuma dɔ la dabɔnkama tɛ ko i n'a fɔ farafinna jamana ɲɛmɔgɔ tɔw minnu sigira fanga na olu y'a fɔ cogo min olu y'a kɛ cogo min
kabla ale sigira kabla Chad ye yerama horonya ta bakilisani keme kono ni bi woro Chad koni ye jamana mi kele bambali di chukura fanga puruti uni fanga friu ani faleu ani kele bulu kamurutili Chad koni la kodona no de ni la halaya de la kutuman nogo Idris Deby bolo ma tise ka foka jaba jele ndo koy wa ahiretun tumadola atunga je ka fanga yimla ani aka hadamadenya toke anaka dembaya kira je fawre fe akala l'Europe jamana wala Abu Dhabi atumse ko ke wa atumse ka ke tajurusa bagay dansa ko wale ke bay hadamadenya ire hake dansa ko wale ke bay atumse ka ke nimbe ale ire to fora ale Idris Deby itno atoko fora kosabe Hisen habire tumamina uminena kado kasola kasoro ano tunye jenyoye koy aye solasi do koy solasi redo kadabine bakilinsani keme kononton ni bishegini fla kasi bakilinsan ani keme kononton ni bi kononton ale tuni Hisen habire tunye kulukile mowe ayere tunye uka kelemasa doye ajigilatike fagali mingera ni njogoina tumamina mogodo tumurutila mogodo murutilendo Chad jamana kan olu tume ka fanga keleli minke sabu nunun tumbe ka marfata kukunda jamenaka Idris Deby no ka fagali abiseka kololo se an faso Mali makosobe sabu ni Chad churuna inafo Mali tunchuruna churun jogomi abiseka nani gele abai Mali re dronte koy frafinat lebi enfant jamana menumbe kadamne Mauritanie kase Mali Burkina Faso ni Niger nunu mbela jele miseka ningelea nunu soro karangaranyana mi Mali sabu nunu ga kelechew chama be anfa duguluka wa pavalikela nunu inafo chokoroba ya jira chogomi Nicolas Sarkozy aye libichi uye kadafifa uye mumfo uye jamfa jugu de labe kafo twarge de minum nolo tunye karafi ka kelebolo mi karafi tunya kerengere ayre ni na kanani israfe uye nunu nde nege no ye Mali deunye ku nege kafuye kuka karafi kolabla kotuma ku faso mimbe Mali duguluka ni France fanga nyamo kapmai mo min kera ni jamfa jugu tike bay ni nazara den tunde nyanma minelelo munkelempe de la Mali re ateseka Nicolas Sarkozy wele tribunal penal international la ka kiri sabo Mali gelabe Mali la be abe France ka bara jugu de oni okuma fo tibbe anga jamana kulatikela uchamama do yere ne wele ko Josi Traoré yala etena ta Franci esomo tena ta Franci wa ne ko ma ko yala chen fole obidda de jeni wa ne ko Franci ne ma fo Franci jamana de nyuma wolu be hali Franci re jamana konoy mo be minum be kan kuma ifo comme ute fanga de la ma fanga la ga Franci jamana marabo Mali de tunkubu ye bila kutekwe kabile Modibo Keita domi aye Franci solasi gwen ka bo anfa duguluka Franci labe ngoi Franci akachani sambi duru ye Franci labe abiseka Mali la soro chogomi karafi keleli de daluni sabu dama uya fo bamanchi nunu nye no ye emela nu jenyo nye nga tuaregi de menu tume karafi fe uya folo de ay karafi kolabla amba ufa dugulo tege ka duma o kololo de be Mali dala hali abe fo mo menu ma ko pavali kela jugu nunu go olu ni jamana borotolaw olu nu lu laban utum farla nyonga nga olu tun da kunye dina koye ku ba fe Malika ka islamaya jamana yi olu ka kele kunye ye uye min fo ni dina tigi nunu aw hakili bala min tun ye mijao nye mogoy antun na ye boruke o baro senfe olu ko kolu tate jamana tla koye koy olu ko de ko Malika ka islamaya jamana yi o dina marfatigi nunu laban de emela gwe ni ntara kalfa jugu de mine Burkina Faso o yasro Blaise Compaoré o de tunye France ka wulu jugu ye farafina tlebi yanfa infe olu de janfa labe ni kuma ni ndombe fokoy ni kuma yera France anafo ni kuma imajia France anafo ni kuma yera France femogo ye anafo ni kuma imajia France femogo ye anafo hali na yasro ko France ka sur la subea o te ka tasma do wala jamana kan ka boli ki yere ke tasma fala yewa kaji duni ka foibu tasma fa yani ka foibu tasma fa munye tasma do jamana konona hala yero ka jamana nyamgo tumandola tumisrani ni kumai nga Idris Deby la jedo tunkera Burkina Faso jamana nyamgo an yero ka jamana nyamgo min tumbe jamana nyamgo la wati oye Ibrahim Bokar Keita oye kumata ka nyefolike ga Idris Deby kumata kofe aya jira ka fo France ka ni bara jugudu libi chili di nana nini ngele ye anga yere la mebani ayini kuma ni fo bila kote anga Idris Deby itno anga le lame en Somalie jamana kan
Le meilleur qu'on a fait une intervention et on s'est retiré rapidement. Usera minge nyumana uye ka ufela kuke kuire samakabo jamana kantiliala. Le désordre s'est installé. Utalen kofeza akera chini damandande ye jamanaka. La division du Soudan a amené aujourd'hui à une guerre civile et de... Minye Soudan tlali unana ke kabila kele jamana dew yero damani nyon che fitne jugubaye ye jamanaka. Il y a des millions de morts, plus que les morts. Ma million chaman kera shuye o shuyero chera kasago. Pendant les 50 années de guerre entre... Jamana inkono inno ye Soudan jamana ye uye sambiduru ke uyere damani nyon che kele la shumi mabula nununka san damarama kele o shuchara noyi. Les Soudanais entre eux. Soudanais yere damani nyon che kele shumi mabula nunu nana watimi o shuchara noyi. En 2 ans. Sanfla kono kwi, sanfla. La destruction de la Libye. Ni ye Libye chili esa. Mon frère disait que ne balma ke tumbe ka fo que c'était le travail ko oye bara ye inachevé. bara min to malasi. Non, le travail a été achevé. Bara bana ou fait quoi? Ou quand la yini ou yo soro? L'objectif recherché étant ou quand la yini tu es féminier. L'assassinat de Gaddafi. Oui, Kadhafi falide. Pas autre chose. Fenwara tunka la yini tunte foye fuga Kadhafi fa. Pas autre chose. Fenwara tunte la yini wara tunte ou fait Kadhafi faliko. Donc, otumalasa. Disons-nous que le travail a été achevé. Anga fo kanoko boala peu ouye la yini mununke utuye barami jutike ouye abam peu. Mais ce qu'il n'a pas eu, Femi make ou fait ça. C'est le service après-vente. Isa go soroli, nkaranka minke, ka yoro fura ou de make. C'est le service après-vente. Ah, isa go soroli, bara isa go soroli kofe, nkaranga fire mi dado mo fere dike. Donc on aurait dû accompagner les Libyens. Otunganga libi jamana deun sezende. Pour chogomina la naissance comme dit. Inafo uyere ya la chogomi ka jamana kura bange uye. Comme disait en son temps. Inafo awati utumba fo chogomi. La nouvelle Libye. Ka Libye kura kudla. Démocratique. Beje fanga be Libye jamana minga. La nouvelle Libye. Libye kura mi. En paix, en stabilité. Mini beni karamani basiki be a jamana kono. Gaddafi est mort. Gaddafi fagara. C'est terminé. Abana, uluka la yini usorole kofe foi makatoi utarati. Bagage plié, on est parti. Oui, beika menenche unana chogomi utarati ka jamana inda kolunchi ka flengolunchi. Et voilà, aujourd'hui, la Libye est devenue le bureau. Libye nana ke munye bisa de terrorisme. Akera papali kela ulu daga sigi yoroye, ubiri yoroye, usigi yoroye. Et de tous les brigands. Ani cheni kela ni bingani kela ni zumba jugu munumbe. De tous les malfaiteurs. Cheni kela jugu ulu bela jele. Les Libyens sont des Hébreux, ils ne savent pas à quel sens. Libye jamana deun yera ujigila tikelendo kono gwanendo kamana gwanendo utado bu komi wa utado butu jairomi. Les Libyens. Ni Libye jamana deun ye. Les souilles. Mi ye halala deun ye ngambo lurade. Pas les étrangers qui viennent de tout le pays. Le Mali. Malisa. C'est une conséquence directe. De la destruction. Libye Chili kada golonchi ka flengolonchi ukololo de Malisoro. Et du désordre de la Libye. Yere sagoni brisa nyagami minkera Libye ukololo de ode wuyora do Malikono. Le Boko Haram n'avait pas de force. Boko Haram fanga foi tuntula. Du matériel. Le Boko Haram, c'est aussi une conséquence directe de la destruction de la Libye. Au Cameroun, la guerre. Cameroun, Boko Haram au Cameroun. Boko Haram, Cameroun. C'est aussi les conséquences directes de la destruction de la Libye. Les armes qui circulent dans l'Afrique au sud du Sahara. Jusqu'au rivage. Les délais de l'Équateur. Ces armes vont aller
Vous savez très bien, et tout le monde sait, que la Libye fait partie des pays les plus armés en Afrique et je dirais même au monde. Autant de Gaddafi. Toutes ces armes aujourd'hui se trouvent dans la nature. Mon frère Ibrahim Boubacar Keïta, je ne dirais pas Ibeka encore, me disait tantôt que la solution est entre des Africains. Monsieur le Président, mon frère, la solution n'est pas entre nos mains. La solution c'est entre les mains qui a créé le désordre. N'a qu'à aller ramener le désordre. L'ordre. C'est simple. Il faut pas rigoler. C'est notre vie. C'est l'Afrique qui est en danger. C'est l'Afrique qui est en danger. Les Nations Unies qui ont donné de quitus. Sont responsables. Donc, aucune armée africaine ne peut aller détruire en Libye les terroristes. Je ne dis pas le peuple libyen. Les populations libyennes, quelles que soient leurs quelle que soit leur idéologie, peuvent dialoguer et trouver une solution. Mais là où le bas blesse, comment peut-on négocier, dialoguer avec les intégristes, avec les fondamentalistes? C'est impossible. Et ce sont ceux-là aujourd'hui, ceux-là qui font le jeu en Libye. Donc il n'y a que l'OTAN qui a les moyens nécessaires, comme ils l'ont fait pour faire partir Gaddafi, aller assassiner aussi les terroristes là-bas. On tue un serpent par la tête, mais pas par la queue. Donc, si on veut résoudre le problème du Sahel, si on veut résoudre les problèmes en Afrique ailleurs aussi, il faut s'occuper de la Libye. Il faut tuer, n'est-ce pas, comment on appelle le terroriste qu'ils ont. Nous pourrons les accompagner. Nous, on va. Il n'y a pas de solution. Ça, c'est un problème. Je crois qu'auquel vous ne pouvez pas chercher
le midi à 14h. Katle guana fu falaki ka kunche falaki nini Idriss Déby ka kuma ye a fɔra nanzarakana de an y'a bayɛlɛma kɛ bamanankan ye ne maa min ye nin kuma in mɛn i n'a dɔn k'a fɔ farafin jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen i n'a fɔ Idriss Déby gansan ma kɛ sɔrɔsi ŋanaw b'a bolo ale ta tɛ musaraka ye fiyewu ale mɔgɔ min don saheliyen don mɔgɔ minnu lamɔna cɛncɛn na cɛncɛn fuga la i b'a dɔn u ka baloko ka gɛlɛn wa sɔrɔlasi don dɛ sɔrɔlasi de don awɔ Idriss Déby sɔrɔlasi de don a bɔra sɔrɔsiya de la ka don politiki la olu b'a dɔn min bɛ yen o jamana in kɔnɔ yan min bɛ Mali kɔnɔ olu b'a dɔn co aw y'a ka kuma mɛn o. nin cɛ min n'o ye Idriss Déby Itno ye nin kɔni tun ye kɛlɛmasa de ye wa a tora o kɛlɛmasaya de la fo a nana faga kɛlɛda la o dantigɛli kɛra u ka jamana sɔrɔlasi kulu dɔw fɛ Idriss Déby a tun joginna kɛlɛda la de a tora kɛlɛmasaya in na fo saya nana sɔrɔ kɛlɛda la jogini min kɛra a fatura ka sɔrɔ Idriss Déby tun sigira fanga na kura ye tuguni sugandeli minnu n'o y'u ka jamana kuntigi sigi kura min kɛra u tun y'a sugandi k'a ta tuguni nin tile laban ninnu na k'a sigi ka kɛ kuntigi ye n'o ye Chad jamana kuntigi ye Idriss Déby tun ye kumabɔ kɛlɛmasa de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na farafinna tilebiyanfan in fɛ ka daminɛ Mauritanie ka se Mali Burkina Faso ni Niger fo ka se Chad nin jamana ninnu u bɛ kunbalan min na n'o ye u yɛrɛw ko ten ko papalikɛlaw wala diinɛ kɛlɛcɛw ka daminɛli u kɛlen don k'u ka daga sigi nin jamana ninnu kan Idriss Déby ka sɔrɔlasiw olu kɛn bɛ Mali yɛrɛ dɛmɛ kɛlɛbolo ye bi kosɛbɛ hali n'a tun y'a sɔrɔ a ka jamana kɔnɔ u ko fangatigi don fanga min n'a ka karaba fanga n'a ka dansago fanga a tun bɛ k'o boli Chad jamanadenw kan tarata tɛmɛnen Idriss Déby fatura ka si to san 60 ni san 8 na a kɛra kɛlɛda la marifakisɛw y'a sɔrɔ tuma min na a joginna marifa fɛ u ye dɔgɔtɔrɔw wele ka bɔ Njamena n'o ye Chad faba ye ka na dɔgɔtɔrɔw bɛ se tuma min na o y'a sɔrɔ Idriss Déby a ye diɲɛ to Idriss Déby u tun y'a jala d'a ma ka kɛ maréchal de l'armée ye kalo tɛmɛnen ninnu na mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'olu murutira a ka fanga ma olu fana ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ni basigi ani lafiya ye Chad jamana kan o tun ye kɛlɛbolo ye minnu bɔra Libi Idriss Déby a ka jamana yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Kanɛ a tun taara yen ka taa binganikɛla minnu n'olu b'a fɛ k'a ka fanga in baro a tun taara o kunbɛn kabila o yɔrɔ la kɔsan yɛrɛ la sugandili min kɛra n'o ye jamana kuntigisigi min kɛra Chad dun ye ale ta ninnu de murutira k'u b'a fɛ ka na ni fanga yɛlɛmali ye ale yɛrɛ de wulila ka taa kɛlɛda la tumana sugandili tun bɛ ka kɛ a fa jamana kan waati min a ka sɔrɔlasi jalatigi minnu bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ digi tun kɛra juguw la juguw ta fanfɛ 300 terroristes neutralisés. U ye papalikɛla cɛ 300 ko fagar'u fɛ. 150 terroristes faits prisonniers. U ye cɛ 100 ani cɛ 60 n'o ye banbanciw 160 k'u y'olu minɛ. Dont 3 hauts responsables. O mɔgɔw la maa minnu ye u ka ɲɛmɔgɔ ye o tun ye mɔgɔ 3 ye nin ye Idriss Déby ka kɛlɛmasa dɔ ka kuma ye o kɛlɛ de senfɛ sa nin tun ye Idriss Déby ka kɛlɛmasa dɔ ka dantigɛli ye nka banbanciw tun ye kuma wɛrɛ fɔ u tun y'a jira k'a fɔ u ye yɔrɔ dɔw minɛ Chad dugukolo kan. Idriss Déby Itno. Min ye Idriss Déby Itno ye nin ye maa minnu ye fanga ta kɔfɛ olu ye dantigɛli min kɛ u ye kulu dɔ sigi ko o ye furancɛ fanga in wala fangalatɛmɛ wala dun dɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔ bolo min sigira a bɛɛ ye sɔrɔsiw ye olu ye dantigɛli kɛ sisan k'a jira k'a fɔ min ye président Idriss Déby Itno ye. Vient de donner son dernier souffle en défendant l'intégrité territoriale sur le champ de bataille. A ye ani nakili laban ko a y'o di kɛlɛda la ka nin di jamana in dugukolo n'o ye Chad dugukolo tangani ye. C'est avec une profonde amertume que an dusu kasilenw anw de bɛna ɲɛfɔli kɛ. Nous annonçons au peuple tchadien. K'a fɔ Chad jamanadenw ye k'u ladɔnniya. Le décès ce mardi 20 avril. Bisɔgɔmada in na avril kalo tile 20. 2021. San 2000 ni san 21. Du maréchal du Tchad. N'o ye Chad maréchal Idriss Déby Itno. Idriss Déby Itno. Des suites de ses blessures au n'a kɛra juginin kɔfɛ kɛlɛda la. Ce douloureux événement intervient le jour ni lahalaya gwɛlɛn in kɛra waati la don min
de la proclamation des résultats provisoires de la no ye jabi folo munun dira fanga kuntigi sigila qui plébiscite ni seni ye kibaruya nunu di ka purpulatige di le maréchal du Tchad à la magistrature suprême no kera donye domi Idriss Déby itno o ye jamana denw ya sugandi ka jamana kuntigiya ka jamana in ka mara latigɛ k'o di Idriss Déby ma au premier tour de l'élection présidentielle. o kɛra fanga yɛrɛ n'o ye jamana kuntigi sigi tako fɔlɔ min n'o kɛra Idriss Déby a tun ɲiningali kɛra a ko yala u y'a ye jamana jumɛn kan jamana kuntigi jamana ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ka marifa ta ka taa jamana kumabɔ aw hakili la k'a fɔ ne bɛ marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ ko ne ye cɛfarin de ye wa ko ne ye kɛlɛmasa de ye wa aw miiri la k'a fɔ ne bɛ marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ ko n ye cɛ de ye wa k'a fɔ ko ne yɛrɛ ye maa min ni n cɛsirilen don aw hakili la k'a fɔ ko o de don wa ayi dɛ ne bɛ jamana in fɛ jamana in ka di ne ye ne faso in ka di n ye o de y'a to n bɛ marifa ta ka taa n faso kumabɔ a ko jamana kumabɔlen hali ni ne bɛ bɔ o la ne bɛ taa n faso kumabɔ nin tun ye Idriss Déby ka kuma de Idriss Déby a ye marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ a tora kɛlɛda la dabɔkun foyi tun t'a la fo jamana in kana bila juguw ka bolo kan k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na fo ka se a dan na an balimaw ni ala sɔnna ma an ka don kibaru nata ninnu na o y'a jira k'a fɔ min ye sini ɲuman ye ko u bɛna janajaw kɛ mali yɛrɛ ye tile 3 janaja sigi kɛ